Dɔ farala sanji fiɲɛma lahawulaba fanga kan Floride mara la, ne ka fiɲɛ fanga bila fo kilo 250 la lɛrɛ kelen kɔnɔna na, Lameriki fiɲɛ kasara makɔlɔsili cakɛda ka laseli la. Sungurundennin san 15 wele kulen a fa fɛ min tun ɲininen don ka da a muso ka fagali kan, fagara ani lakanakɛlaw ka muguci la ɲɔgɔncɛla sen fɛ taratadon na Californie siraba dɔ kan. San Bernardo sheriff ye laseli kɛ ko dennin yɛrɛ ɲinitɔ donna mugu la, ko a ma dɔn ne a fa walima lakanakɛlaw ka kisɛ de y'a sɔrɔ. Taratadon na, Virginie Occidentale sénateur Joe Manchin ko a ye a ka ŋaniya projet énergie kan bila ka sabu kɛ wasadenkulu fila banni la a ma. Lameriki jamanakuntigi dankan Kamala Harris ni Lameriki jikan sɔrɔdasiw ye ɲɔgɔn ye kɛ u ka jikan sisikulunba USS War kan Japon. A ye laseli kɛ k'a fɔ ko Lameriki ka hami gɛlɛnba de ye bɛn ni basigi ladilanni ye détroit de Taïwan kɔnɔ. Denmisɛnnin san 14 fagara taratadon na ka tila ka 4 wɛrɛ jogin marifa ci la lycée dɔ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Philadelphie, ka masɔrɔ ntolantan ko senfɛ, lakanakɛlaw ka laseli la.